ani wolonwula bɛ jankiridi jɛma Kayi mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma an yɛrɛ fɛ VOA soba kɔnɔ yan Washington DC. An balimaw a ye aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan bi tɛnɛ octobre kalo tile 21 san 2022 24 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Marokukaw ka telefɔni cakɛda so Maroc Telecom o min ta ye Sotelma Malitel ye ni y'a kunɲɔgɔn damadɔ ye ko fɔɲɔgɔnkɔ donnen don o ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ u ka baarakɛ sɛbɛn n'o ye lisansi ye lakurayali ye. Kayatu Tarawele bɛna o kunnafoniw lase an ma. Cakɛda so min sigilen don diɲɛ ɲɛfɛ kɛlɛɲɛbolaw ka hakɛw tɔbɔtɔli kama ye kunnafoniw lase ko Bamakɔ kɔfɛ Gao mara la ko dɔnnen don ni kɛlɛɲɛbolaw caman sigiyɔrɔ ye ko a ka ca ni Gwaso ba 8 ye minnu bɛɛ lajɛlen binnen don gɛlɛya kɔnɔ nin waati laban ninnu. Ameriki jamana kan yan u ka sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême tun ye u ka hakilina ɲiningaliw min bɛ tali kɛ musow ka kɔnɔtiɲɛ kan gafew la sigi san 2022 waati nka kunnafoni labanw y'a yira ko démocrates ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw bɛ wulikajɔ la walasa k'u ka se ka o hakɛw bɛɛ lajɛlen lakanda fɛn min ye républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw ye kɔni kelen don k'u sɔni sigi a ɲiningali kan. VOA tɔgɔ la Catherine Gibson ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o koɲɛ kan Ameriki wasabulon kɔnɔ Modibo Keita ale bɛn'o lase an ma bamanankan na. An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye an bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ka taa n'a ye Mali jamana kɔnɔna la. Maroku jamana ka telefɔni cakɛda so min sigilen don Mali kɔnɔ ni a bɛ wele ko Maroc Telecom o min ta ye Sotelma Malitel ye ni y'a kunɲɔgɔn damadɔ ye fɔɲɔgɔnkɔ donnen don u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka baarakɛ sɛbɛnw lakurayali kan ni o bɛ wele ko lisansi. VOA Banbara tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale bɛ o kunnafoniw lase an ka ɲɛmadaw fɛ. Nin tagani ka seginw bɛ senna kabini san kelen ɲɔgɔnna an m'a faamuya mun kama anw ka nafolo sarata ka ca ni an fadenkɛ cakɛda ta ye min ka kiliyan ka ca ni anw ta ye Sotelma masurunya seereya dɔ ka laseliw la ka tugu waati min na Sotelma min bɛ baara kɛ ni GSM ye ne Move Africa Malitel tɔgɔ ye bɛ ka kiliyan 700,000 laɲiniw kɛ Orange Mali ye a yira k'a fɔ ko olu ta hakɛw tɛmɛna $1,000,000 na ka ban. Orange Mali dun ka lisansi bɛ yɛlɛma waati min na a yɛlɛmara miliyari 100 de la nka fanga bɛ kan ka miliyari 160 ɲɔgɔnna nafolo sefa la de bin Sotelma kan. Mali sɔrɔ a n'a a nafoloko minisiriso ye bataki ci octobre kalo tile 14 wagati la san 2024 na Maroc Telecom ma awa k'u ka miliyari 160 ɲɔgɔnna de sara sefa nafolo la. Maroc Telecom ye a jira k'a fɔ ko olu ma ban o nafolokun sarali ma ko nga awa u bɛ fɛ u ka a bila u ka juru min bɛ Mali jamana la dala minisiri ma sɔn u taabolow ma. Bila ɲɔgɔnna dala tɛ yen Mali sɔrɔ ni nafoloko minisiriso baarakɛla ba dɔ ka sɛbɛntiyaliw la VOA ye fɔ ka se bi ma fan fila si tɛ ka kuma Sotelma ka juru hakɛw kan. Seerew y'a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ ko juru ninnu ma sɔrɔla Mali jamana ye nafolokun minnu ta ka bɔ cakɛda yɛrɛ ka baarakɛ nafolokunba la. A waleya a bɛ kan ka kɛ gɛlɛyaba ye jamana fila Mali ani Maroc ka diplomasi siraw kan ye. Awa kɔrɔmasurun ye min ye wele bilala kɔkanko baarakɛlaw ma k'u kana kumaɲɔgɔnya kɛ a taabolow kan. Sisan an bɛna ni kunnafoniw ye États-Unis jamana kan yan Ameriki kɔnɔna kalata kunnafoniw ani ka fara kunnafoni wɛrɛw kan VOA tɔgɔ la George Atino ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna o lase George Inula. Nba Inula Mariam an ka foli bɛ an lajɛbaw bɛɛ lajɛlen ye États-Unis yan novembre kalo tile 5 fangaɲini ɲɛnajɛw kuma de bɛ kunnafoni kɛnɛw kan fangaɲininaw Donald Trump ani Kamala Harris olu bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa kalatala minnu kɔni bɛ ka sigasigali bi olu ka sɔn ka o kan di olu ma VOA ka lasigiden Scott Turns ale ka laseli bɛ o yɛrɛ de kan kɛrɛnkɛrɛnya la mun bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. États-Unis jamanadenw dɔw wotera ka ban jamanakuntigi kalata in na yan ni kalata dɔn cɛ n'u ko vote anticipé n'a bɛ senna mara caman kɔnɔ nka kalatalaw dɔ fana bɛ yen u t'a dɔn fɔlɔ u ka kan ka wote mɔgɔ min ye Donald Trump ni Kamala Harris cɛ bawo u tɛ wote ko kalama n'u bɛ wele les électeurs indécis. Mary Beth Jovashina ye kalatala dɔ ye New York. I just want to see tiɲɛ na ne b'a ɲaɲini ko kalatalaw dɔn n'u t'a dɔn u bɛ wote cɛbɔ min ye k'a dɔn mɔgɔ suguya minnu dɔn u tɛ politiki ko dɔn u tɛ fansi u bɛ mara caman kɔnɔ ne b'a fɛ ko mɔgɔw dɔn cɛbɔw b'u bolo alihara minnu na. États-Unis kɔlɔsiliw y'a jira ko kalatala minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u tɛ foyi kalama jamanakuntigi kalata in na ani politiki ko la kɛmɛsarada o hakɛ ye mɔgɔ 3 de ye. John Johnson ye ɲininikɛla dɔ ye Marquette sanfɛ kalanso la. For a lot of voters, they haven't started paying that much attention yet. Wotekɛla caman fɛ u ma kɔlɔsiliw damina
folo cɛbɔw kan ne hakilila o wotekɛlaw n'u ɲiningara u be nin jaabi de di midibesikaw dɔ be se ka sika yɛrɛ k'a fɔ i ye u be wote cɛbɔ min ɲɛ teti shen teta ye politiki dɔɔninkɛla dɔ ye massachusetts sanfɛ kalanso la a ka fɔ la ko kamala harris ni Donald Trump ka campagne laɲinu kɔnɔ wotekɛla minnu tɛ politiki ko ɲɛdɔn u be se k'u lamaga walasa u ka cɛbɔ sugandi. The population of the undecided voter is shrinking. Jamanaden minnu tɛ wote ko dɔn caman bɔra u la don o don dɔ de bɛ ka b'u la u caman bɛ yen yanni kalata cɛ u bɛ cɛbɔ sugandi ka wote ye o nafa ka bon ka mɔgɔw lasɔn a kɛra démocrates ye walima républicains ye nka jateminɛ wotew y'a jira ko cɛbɔ fila ninnu ma ja ɲɔgɔn na mɔgɔw hakɛw la. Darrell Wells fana ye politiki dɔnbaga dɔ ye ko Donald Trump ni Kamala Harris baaraba de b'u bolo walasa kalatala minnu tɛ wote ko dɔn k'u lasɔn. He needs to reassure Americans that one, he respects the rule Trump of law. ka kan ka Ameriki jamanadenw lasɔn sariya bonyali la a tɛ kojugu kɛ min bɛ na ni fitina ye n'a kɛra jamanakuntigi ye min ye Harris ye marali dɔnniya t'a la kosɛbɛ san dɔ tɛmɛna a ka kɛlɛ tun ye hadamadenw hɔrɔnya de kama o la a ka kan ka jamanadenw lasɔn k'ale Kamala Harris dɔn a ka taabolo tɛ yɛlɛma n'a kɛra jamanakuntigi ye. John Johnson ka fɔ la Trump de lakodɛnnen don kosɛbɛ wa o bɛ se ka nafa walima ka kɔlɔlɔ lasa ma ka ɲasi wotekɛla minnu tɛ politiki ko dɔn. Donald Trump is a candidate running for the third time for president, so Donald Trump nin y'a siɲɛ sabanan de ye ka kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ mɔgɔ caman ka hakilinaw b'a kan ka ban. O de kama wotekɛla minnu tɛ politiki ko dɔn n'u man ca u cɛbɔ fila bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa k'u lasɔn ka taa wote. États-Unis jamanakuntigi kalata in na an bɛ waati min cɛbɔ fila Donald Trump ni Kamala Harris u ma se ka ɲɔgɔn dan fɔlɔ mɔgɔw hakɛw la wote jateminɛw ye min jira n'a bɛ wele sondage. O kama kalatala minnu tɛ politiki ni wote ko dɔn u cɛbɔ fila bɛ k'u jigi da olu de kan walasa u ka taa wote novembre kalo tile 5 nata la. États-Unis alisa kɔnɔtiɲɛ kunkan kuma kɔni o fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni jamana ɲɛmakalata ko la san 2022 États-Unis kitisoba o tun ye kɔnɔtiɲɛ kunkan sariyaw kɔni di maraw yɛrɛ ka bolo kan waasa u ka o jalatigɛ nka démocrates politikitɔn olu kɔni wulila k'u jɔ waasa kɔnɔtiɲɛ yamaruyali sariya kɔni k'o lafasa fan dɔ in fɛ républicains olu b'a fɛ kɔni ka a dansigi o la k'o kun kɛ diinɛ taabolo ye. Catherine Gibson ale ye VOA ka lasigiden wasabulon na a ka laseli bayɛlɛmana Modibo Keita fɛ. Nevada kalafililaw olu tɛna dan sugandili ma Donald Trump ale ni Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ jamanakuntigiya kalafiliw hukumu kɔnɔna na nka o bɛna sugandili fana kɛ ɲininkali 6nan ale kan. Thank you. Laura Campbell ale bɛ ka kɛ danida ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kun min na ale bolo a nafa ka bon kosɛbɛ maaw ka ɲininkali 6nan sugandi. Abortion access actually saved my life. Kɔnɔtiɲɛli sɔrɔli o ye ne ni kisi ko caman kɛ wa n dan b'a la k'a fɔ a nafa ka bon fana ka kɛ ni hakilina min tara sariya fɛ o ye tɔgɔ la ka ɲɛsin wari ma o hakilina in bɔrɔtɔli jamana na anw ni lakana nka ka kɛ ni cakɛda min ni o tɔgɔ ye First Choice Pregnancy Service olu ka anniversaire o ɲɛnajɛw senfɛ diinɛjɛkulu dɔ olu ye feere dɔw yira kɔnɔtiɲɛ na maa dɔw i n'a fɔ Deborah Costello olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ɲininkali 6nan o kana nata sugandi. The fight could seem overwhelming. Kɛlɛ in bɛ se ka kɛ sansɔrɔba ye miliyɔn caman dolari la an ka jamana kɔnɔna na olu de kɛn bɛ ka dɛmɛ don kɔnɔtiɲɛ ma. Jessica Ponce de Leon ani y'ale siɲɛ fɔlɔ ye a bɛna kala fili États-Unis jamana kɔnɔna na ale tun bɛ fɛ ka sugandili kɛ ka ɲɛsin ɲininkali 6nan ma ani Kamala Harris ye yanni Campbell o kana a ka da kongo. We've seen lives are being lost. An y'a ye k'a fɔ maa caman o nin tora jamanaw kɔnɔna la ka kɛ ni kɔnɔtiɲɛni o dankarili ye o la an tɛ fɛ o ɲɔgɔnna ka kɛ an fɛ yan Nevada. Jessica Ponce de Leon ani y'ale siɲɛ fɔlɔ ye a bɛna kala fili États-Unis jamana kɔnɔna na ale tun bɛ fɛ ka sugandili kɛ ka ɲɛsin ɲininkali 6nan ma ani Kamala Harris ye yanni Campbell o kana a ka da kongo. I don't think that the government should have any. Ne ma da la k'a fɔ jamana marabaw olu kan ka k'u da don musow farikolo o koɲaw la ne hakilina la musow yɛrɛ de kan k'u janto u farikolo fan bɛɛ lajɛlen na. Nevada ye jamana tanw dɔ ye minnu kalafililaw bɛna sugandili kɛ waati min na ani cogoya min na kɔnɔtiɲɛni o bɛ se ka yamaruya. San tɛmɛnenw la ni ɲininkali in donni kalata senfɛ o kɛra sababu ye ka maa caman olu sen don kalatakow la wa a kɛra sababu yɛrɛ fana ye ka dɛmɛba don démocrates olu ka candidaw ma minnu bɛ kini fɛ fo ka taa se minnu bɛ numan fɛ.
Christian Merck ale tungaranke kabo Brazil ale kono soro gerenyonya wajibiyalen do konnana nga aya sugandi ka demara jekulu min sigimbe hadamadenya lafasali kama Nevada ale joro ka bo o jekulu kono kosobe. Without life, there's no liberty, there's no other. Ni nyanamaya te foi werete ni amma mauka nyanamaya bunya ndamba la kafo siawulu mau fogata se hadama deun shualiu o belajile onake annake mai maminu yere be se ka fili wati belajilena na ya soro nyingali me sifina ka minu mina kalafilo lu ko fo kosobe Emily Costello ni niale chien folo na se mina ye kalafilo la ale ya ira ka fo abiseka ke mau hakilina obi yelema wa sifina ka kalafilo la kaw lu chama ntena songa kalafili demokratiye Now to mesekaye nimbetiani min lasi haramadin kilima ndambala kafo au na au haklina yelema yoronin kili sega liba min walangatara dogo in konnana ka FF ali kenyere chakeday min sigimbe dasumusumuli kama ulu ya ira kafo muso chama gonimbe ulu yu damaga konotien ale hakewla ka ira kafo oye ulu ka habina ko bilibili kabini ayirala kafo Kamala Harris ale demokrasi ulu ka cheboy nyina jamana kuntiya kalafulula l'Ameriki jamana konnana o kɔ Donald Trump ale tun ye dantigɛli mun kɛ kɔsa in na k'a fɔ ko États-Unis jugu dɔw bɛ jamana kɔnɔ wa ko fura kan ka ɲini o la o kumakan kɔni jalakira kosɛbɛ a sinaw fɛ nka démocratiw ani républicains olu bɛ kuma farima mun kɔni fɔla ni fanga ɲini ɲɛnajɛw sen fɛ politiko dɔnbaga dɔw kɔni olu ye kankari gɛlɛn da o ko la an ka Veronica Iglesias ale ka laseli lamɛn Nama Jara ale bɛ an dɛmɛ ka mun faamuya ko ɲuman an ka to dun kan na. États-Unis jamana kunti kalata folo be sen namra caman kono wa sibiri tɛmɛnɛ demokratiw ka fanga ɲinina Kamala Harris ni kunnafonidilaw ka kuma ɲɔgɔnyaw senfɛ a y'a ka sina kɔrɔfɔ n'o ye jamana kunti kɔrɔ Donald Trump ye a ka kuma juguw kosɔn Donald Trump y'a jira k'ale tɛ mɔgɔ sabatilen ye a tɛ se ka ko kɛ fana Kamala Harris ye jalakiliw kɛ ka ɲasi républicains ka cɛbɔ Donald Trump ma octobre kalo tile 13 tɛmɛnɛ a ka sarati filanan ko la États-Unis ɲɛmaya la tuma min n'a ye se sɔrɔ novembre kalo tile 5 nata jamana kunti kalata in na o sarati filanan ko Donald Trump ye nin jaabi de di o kan juguw b'an bolo ko kan ani jamana kɔnɔ fatow banabagatɔw b'an cɛ la lakanatigiw ka kan ka fɛɛrɛ jɔnjɔn ɲini u la bawo u nafa ka bon an ka lakanako ma Donald Trump ka nin kumaw ye mankanw dɔ nati jamana kɔnɔ nka a ɲininkale octobre kalo tile 16 tɛmɛnɛ a y'a jira kunnafonidilaw la k'a ka kumaw ɲasinen bɛ démocratiw de ma o kama New Hampshire ka mara ɲɛmɔgɔ Chris Sununu n'a bɛ républicains ka politiki tɔn kɔnɔ a ɲininkara Donald Trump ka kuma ninnu kan ABC jabaraniso ka jamukan min tɔgɔ This Week senfɛ mɔgɔ si tɛ nin kumaw fɔ ka ɲasi jamanadenw ma a ye san 4 kɛ jamana ɲɛmaya la o senfɛ yala a ye nin kumakanw fɔ hali a sinaw ma wa ne ma da la a m'o kɛ a ka sarati fɔlɔ kɔnɔ a tɛ n'o kɛ fana nin kalata in na ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ka ɲɔgɔn jalaki ani ka kumakan juguw fɔ ɲɔgɔn ma o tɛna kɛ sababu ye n'u jobo fila bɛ se ka se sɔrɔ jamana kunti kalata in na Shalon O'Brien ka fɔ la politiki jateminɛkɛla don ne hakili la nin kumakan juguw tɛmɛna dan na o bɛna kɛ kojugu ye u jobo filaw ma bawo o tɛna diya kalatalaw ye o kosɔn dɔw tɛna taa u bɛ to u ka sow kɔnɔ bawo a kɛra negebo ye u bolo O'Brien ka fɔ la kalatala minnu tɛ kalata ko kalama États-Unis n'u ko électeurs indécis u ka dɔgɔ nin waati na nka cɛfo fila ninnu ni fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na walasa k'u lasɔn nin dɔgɔkun in na fana Donald Trump bɛ ɲɛnajɛbaw kɛ Californie sahel yanfan na Georgie ani Nevada mara kɔnɔ min ye Kamala Harris ye a ka san 60 dafara kari dɔn a fana ni kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na o senfɛ ani républicains ka wasadenkɔrɔ kumana Pennsylvanie n'o ye Liz Cheney a b'o kumaɲɔgɔnya kelenw de kɛ Wisconsin Michigan mara kɔnɔ walasa ka kalatalaw lasɔn i n'a fɔ démocratiw y'a fɔ cogo min na u ka sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la États-Unis kunkan an ka foli b'i ye George Atino ka da nin kan sisan an bɛna tɛmɛ ni an ka jɛmukan ta filanan ye o kosɔn an b'a fɔ aw ye aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ani an ka jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara
i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ b'a la hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma ka segin ka na aw ma ko kura a y'aw bisimila aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn ka bɔ studio 53 na VOA soba kɔnɔ Washington DC jɛmukan bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ an bɛ to Amérique jamana kan yan Amérique jamana ka lakana ciladen Lloyd Austin ale sera Ukraine jamana ka bi tɛnɛn sɔgɔma a taara ka taa Amérique jamana ka kɔkɔrɔmadonni lase Ukraine jamana ma u ni Rusi jamana cɛ o kɛlɛ la nin kɛra kunɲɔgɔn fila ka kɔn Amérique jamana tigisigi kalata ɲɛ min ka kan ka kɛ novembre kalo tile 4 sanba 2024 Monsieur Austin ale min ye Pentagone ɲɛmɔgɔ ye a yira k'a fɔ a ka nin taama in senfɛ ko kumaɲɔgɔnya min bɛna don ani Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛna tali kɛ Amérique jamana ka dɛmɛsiraw labilali kan ka di Ukraine jamana ma min dɔ bɛna tali kɛ lakanako o kun kan ka segin ka taa Mali jamana kɔnɔ duniya tɔnkulu belebele min sigilen don kɛlɛɲɛbolaw ka hakɛ kama ni u bɛ wele ko Organisation internationale pour les immigrations OIM olu ye a lase k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la Bamako kɔfɛ Gao mara de lakodɔnnenba don ni kɛlɛɲɛbolaw dagayɔrɔ ye wa ko fɛn min ye gatigi 8,000 ɲɔgɔn ye an bɛ waati min na ko sisan Gao sigidaw la olu bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔ VOA ka kunnafonidila Amandidine Umar Diallo ka bɔ Gawokaw fɛ ale b'o kunnafoniw lase an ka ɲɛmadaw fɛ an filɛ nin ye Soso Koyira o ye Gao quartier dɔ de ye yan nɔ cɛw ni musow kɛmɛrikɛw minnu bɔla ka bɔ u ka duguw la kɛlɛ kama u y'u ka gataw jɔ an sɔngo mara la dugu min tɔgɔ ye Talatei minnu bɔla ka bɔ yan nɔ kɛlɛ kama u n'u tɛgɛlangolo Mamu Aghamda ka kuma b'o de yira an ka baganw kɔni bɛɛ lajɛlen cɛra ka taa wa bagan yɛrɛ tɔ minnu yɛrɛ kɔni tora sa an ye olu to an bɔyɔrɔ la k'an yɛrɛ ɲini sabu waati tɛmɛlenw yɛrɛ la an kun bɛ sanni feere dɔɔni kɛ o kun ka fisa an ma sabu fantan kɔni a mɛlen kɔni jɛ la a man nɔgɔ an bɛ don min na i komi bi gɛlɛya kɔni a tɔ kɔni bɛ ka taa juguya fɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen tɔlen ko cɛw ni muso ninnu balolen do gɛlɛyaba de kɔnɔ tuma bɛɛ Musa Ag Ismail a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sigilen do yan nɔ an k'a lamɛn a ka gɛlɛyaw ɲɛfɔli la an bɛ don min i n'a fɔ bi an kɔni bɛ ka balo gɛlɛyaba de kɔnɔna na foyi de t'an bolo yan an ka siraw bɛ datugulen don an kɔni bɛ ka balo gɛlɛyaba de kɔnɔna na hali musow a ka gɛlɛn u ma u ka bɔ ka taa fɛn ɲini na an kɔni bɛ fɛn fila de ɲini jamana fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini an ka balo kɛcogo ɲuman na ani fana u ka fɛɛrɛ ɲini an ka taganasegin mɔgɔ ninnu u ye dɛmɛ caman sɔrɔ ka bɔ jamana a n'a ka dɛmɛ jɛkulu yɔrɔ an ka Ibrahima Abraham Karagojo lamɛn développement social Gao dɔw bɔra Mopti mara la dɔw bɔra fo Tombouctou mara la olu bɛɛ bɛ Gao yan donc n'i y'a jate minɛ ka se bi ma déplacé minnu sigilen do Gao dugu kɔnɔna na a n'a dafɛ dugu la kominiw na Shawaji b'a la Guzure b'a la a bɛ taa fo mɔgɔ 8,000 bɔɲɔgɔn la ménages dutigiw donc bin bɛ kɛ dɔw kan muso surtout musolakaw denmisɛnninw fana b'a la olu bɛ na u bɛ situation na minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ bi na tiɲɛ na déplacés ka ca kɛrɛfɛ donc o de y'a to n b'a fɔ bi kɔni ko État ani partenaires u ye fɛn caman kɛ walasi ka mɔgɔ ninnu kunbɛn mɔgɔ ninnu daniyabaliya de bɛ olu ni dugu mɔgɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la jɛkulu mun ye Association malienne pour la solidarité et le développement AMSOD olu ka laɲini ye ka se ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ walasa daniya ka se ka sɛnsɛn olu ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ Musa Amadu Mayiga AMSOD an ye laɲiniw kɔni kɛ ka se ka dɛmɛ don ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ ma a kun fɔlɔ ye fɛn min sa walasa sɔrɔ sira kan
u bɛ se ka nafa ɲa u yɛrɛ ye cogo min na a kun filanan ye fɛn min fɛ ka se ka bɛn ani kelenya k'o sinsin ni mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ani dugudenw fana ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ maa mun cɛla nin ye u dɔw fana ye. U ka ca ni ma ba saba mun sigilen do ɲɔgɔn kan bɛn kɔnɔ nka gɛlɛya b'u kan Imadi Dine Umaru Jalo VOA Bambara Gawo. An ta Senegal u ka jamanaden mɔgɔ 117 minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Liban jamana kan seginna ka taa Senegal jamana kɔnɔna la. Naman Jara VOA tɔgɔla ka bɔ Dakar. Je suis resté 3 jours. Je n'avais ni à manger ni rien du tout à la main. Amina Al-Ali ye Senegali jamanaden ye n'a tun bɛ baara la Navati ye dugu la Liban. Kabini a bɔra Liban kana Israël muguciw kosɔn a bɛ kasi ni hami dɔrɔn de la ka da kan a ko Israël soldasiw ka marifa kisɛw y'a jɛɲɔgɔnw dɔ faga a ɲɛ na. Le bombardement était à côté de moi. Mu perentaw bɛ jigi fo ne kɛrɛfɛ. Ne terimuso cɛ fagara ne ɲɛkɔrɔ. Tuma o tuma ni ne bɛ n kelen na a ja bɛ to ka na ne ɲɛkɔrɔ. Ne dɛsɛra ka ɲinɛ ni fagali jugu ninnu la. O kosɔn ne tun bɛ joli fɔnɔ. Nka alihamdulilayi Ala ye mɔgɔ ci ne ma min nana dɛmɛ kɛ ka ne lase Senegalia. O mɔgɔ in tɔgɔ ye Ibrahima Alouche. Baɲumankɛtɔnw y'a jira ko Senegali jamanadenw 700 ni ko bɛ Liban jamana na n'u b'a fɛ ka na walasa Israël ka muguciw kasaraw kan'u sɔrɔ. Nka u cɛla muso kelen kɔni sara Beirut octobre kalo tile 7 tɛmɛnɛ n'a tɔgɔ ye Anna Jeju. O kama u ka bangebagaw ka jɛkulu n'a tɔgɔ collectif des familles des Sénégalais bloqués au Liban u tun ye wele bila Senegali marabagaw ma u ka teliya walasa u k'u nati Senegali. O la sibiri tɛmɛnɛ pankurun fɔlɔ kɔni nana ni mɔgɔ 117 ye Dakar ka bɔ Liban. Jamana kuntigi Bassirou Diomaye Faye y'u bisimila palais la. Donc bienvenue chez vous, chers compatriotes. Le Sénégal ne vous a jamais oublié. Aw dansi aw ka jamana kɔnɔ wa abada Senegal ma ɲina aw kɔ. An ka laɲini de Senegal jamanaden mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'u ka lakana sabati. Wa an ka minisiriso mun ɲɛsinnen bɛ Senegal la tungaladenw ma ani mun ɲɛsinnen bɛ fana du ani bolodi ɲɔgɔnma kow ma olu bɛna fɛɛrɛ tigɛ cogo min na aw seginni sisan aw ka se ka dɛmɛ. Dans quelle mesure vous accompagner dans votre retour? Amidou Sidibé ye Sénégalidenw minnu bɛ Liban u bangebagaw ka jɛkulu mɔgɔ dɔ ye y'a nisɔndiya jira ni mɔgɔ fɔlɔw nali la ka bɔ Liban. Nous tenons d'abord à remercier et féliciter. An ka foli bɛ jamana ɲɛmaa Diomaye Faye ye fo ka taa se a ka minisiri ani maraba jɛkulu bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma. Sabula u ye fɛɛrɛ tigɛ Senegal jamanaden minnu bɛ Liban olu ka se ka segin u ka jamana kɔnɔna la. Wa bibi in na maa minnu kɔni sigilen bɛ halisa an b'a la k'a jate minɛ cogo min na o baaraw bɛ se ka taa ɲɛ ka d'a kan i n'a fɔ jamana ɲɛmaa Diomaye Faye y'a fɔ cogo min na an kɔni ka danaya bɛ a kan an ka danaya bɛ a ka marabajɛkulu kan sabula o bɛna fɛɛrɛ tigɛ walasa Senegal jamanaden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Liban olu ka segin ka na Senegal jamana kɔnɔna la. Nin dɔgɔkun in kɔnɔ Senegali marabagaw y'a jira k'u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa Senegalidenw minnu bɛ Liban k'u bɛ nati. Sibiri tɛmɛnɛ fana mɔgɔ 100 de tun bɔra Dakar Liban ni Senegali jamanadenw k'u nisɔngoya jira walasa Liban ani Gaza kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min na. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ farafina denmisɛn sifin minnu si ma san 17 sɔrɔ olu ka ɲɔgɔndanba min tun kan ka daminɛ kunu kari octobre kalo tile 20 san 2024 yirala k'a fɔ ko nin ɲɔgɔndan min bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila novembre kalo tile 3 la Dakar Senegal jamana faba kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔla Saka Traoré ale b'o lase an ma. Denmisɛnnin silantɔlɔntan bunakun kan farafinakun kan cɛmanu ko don minnu si ma tɛmɛ san 17 kan n'an ko Coupe d'Afrique des Nations CAN U17 o nata éliminatoire o ɲɛbila ɲɔgɔndanw hukumu kɔnɔ ɲɔgɔndan dɔ bɛ senna Senegali jamana kan a tɔgɔ tournoi fois A a bɛ cɛmanu kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o ɲɔgɔndan tun kan ka daminɛ kunu kari octobre kalo tile 20 san 2024 na a bɛ jamana 8 de kofɔ nka ɲɔgɔndan ma se ka daminɛ ka da kan jamana 3 sirantɔlɔntana caman sisan tɛmɛna san 17 kan i n'a fɔ kafu ka sariyaw yɛrɛ la ɲini cogoya min na o jamanaw
la Guinée-Conakry sirantolantana 600 tɛmɛna san 17 kan. Sierra Leone o sirantolantana 5 600 tɛmɛna san 17 kan. Guinée-Bissau o sirantolantana 5 600 tɛmɛna san 17 kan. A bɛ fɔ min ma ko test IREM o de kɛra. O kɔrɔ b'a yira jamana 8 na minnu tun ka kan ka tournoi IFOA A ɲɔgɔndan ninnu tan Dakar Sénégal jamana kan a tɔ ye jamana 5 de ye. O jamanaw Sénégal jatigi, Mali, Mauritanie, Libéria ani Gambie. Poule kɛra kelen ye n'an ko poule unique. Jamana 5 ninnu Sénégal, Mali, Mauritanie, Libéria ani Gambie. Min ye Mali ye ale sirantolantana 20 de bɛ kɛnɛ kan ka Mali jɔyɔrɔ fa. Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Adama Jɛfila Jalo y'a yira ko ale bɛ jɔnjɔn de fɛ. Hakilina jiginna jɔnjɔn tɛmɛnen bɛ Mali de bolo. Mali sirantolantana 20 in na a bɛ lahala ka ɲi. Test IREM ma mɔgɔ si minɛ k'a kun cɛ ni denmisɛnnin sirantolantana wɛrɛ ye cɛmaninw ko don minnu si ma tɛmɛ san 20 kan. N'an ko CAN U20 o nata éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw bɛ sen na min bɛ tournoi IFOA B ko fɔ Lomé Togo jamana kan. Burkina Faso ale ni Côte d'Ivoire ka ɲɔgɔndan tun kan ka daminɛ kabini nɛgɛ 15 waati. O ye Burkina Faso ka boko filanan ye. A ka boko fɔlɔ la a ye se sɔrɔ Nigeria kan. Nigeria kanankolo Burkina Faso celu kelen. Min ye Burkina Faso forobatɔn degeli karamɔgɔ ye Oscar Baro a y'a yira k'ale bɛ se de ɲini Côte d'Ivoire ɲɛkɔrɔ ka d'a kan n'a ye se sɔrɔ o bɛ ɲɔgɔndan tɔ nɔgɔya. O kɔrɔ b'a yira k'ale bɛ se ka se sɔrɔ ka jɔnjɔn ta ka taa Burkina Faso jamana kan. Munna n'i ye se sɔrɔ Nigeria kan k'a sɔrɔ Côte d'Ivoire kan tournoi IFOA B kɔnɔna na o ye nparɲɛ belebele ye. Min ye tournoi IFOA B in ye min bɛ sirantolantanaw ko fɔ cɛmaninw minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'a bɛ sen na Lomé Togo jamana kan a bɛ kun cɛ ni octobre kalo tile 31 nata. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na min labɛnna Sanu fɛ n'o ye Blanche Sanu ye ka foli ni tanuni kɛ ka taa an lamɛnbagaw ani an kanubaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma sanko an ka radio so ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye radio Albayani ye Côte d'Ivoire jamana faaba kɔnɔ Abidjankaw fɛ yen ka fara o kan radio Emergence ye an ma ɲinɛ o kɔ Nara an ka foli bɛ olu ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa radio Orona ye Koro Baɲangara mara la an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ radio Perzan ye Sankaw fɛ ka fara radio partenaire bɛɛ lajɛlen kan nin tun ye Mariam Traoré ale kumakan ye k'aw ka bi Mali kura kunnafoniw lase aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique, nous vous apportons les nouvelles que des gens prennent des risques pour voir.